أعوذ بالله السميع من الشيطان اللعين الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. والسلام. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نسا اسلامو نعم. بني الله سنا نعم. كبه نظر كلو كليشيكي نعم. ساكلو سبنا تيه. سابفلا أنيتا نكون دون سا. نعم. أمبي مالكونو. تيه. أمبي سيغاسو ريجونا. نعم. أمبي بوغوني سيركل لا. تيه. أمبي غرالو أروندسمان لا. نعم. أمبي يريدوغو كومينينا. تيه. أمبي دوغلا دوغو ميني سنتيالاي. تيه. ودو. أمبي أنصارو شيجلايا. نعم. سوماينا نعم. أني سوكادي نزيغي يروي نايا. تيه. مغمنو فرالا نيونغا. نعم. ala nyeda kama نعم. kube ala ka dine demenu ninu kan nafolo نعم. togo nyini temina أي. jama nyini muso nyini te tomina نعم. ibiso go soro ala نعم. nga ma dungunde o nyini ni أي أبدا. o tonu varla nyonga no ansar dini mo تيه. ka yoro min yo نعم. ko ubi fara nyonga ya نعم. ka nyon ladi ya تيه. ka nyon blasra ya نعم. blasra li kalami mana seya نعم. ano bismillah ya تيه. سيغاتو لا. ambi o sheji kono والله. o garbu kani dobo bulu نعم. karamogo tere بلي wa amana wajuli yɛrɛ kama لك يا مرو. a bɔra bamakɔ نعم. ka na bɔ a balimakɛ la تيه. n'o ye yaya sangare نعم. jarala تيه. o kɔ tɛmɛnen kɔ نعم. jarala ansaru président نعم. n'o ye maduja kɔnɛ تيه. jarala نعم. o yɛrɛ bɔra jarala ka taa bɔ ye نعم. fɔ sigiyɔrɔ la bamakɔ تيه. a dɔgɔkɛ fana نعم. umaru kɔnɛ نعم. o taara bɔ ye تيه. fɔ siɲɛ fila الله أكبر. silamɛya la أها. hali ni ma kɛ diinɛtigi ye نعم. n'i kɛra hɔrɔn ye أها. mɔgɔ min bɔra a ka denbaya la ka taa sen jɔ i fɛ نعم. ka tila k'a dɔgɔkɛ ka taa sen jɔ i fɛ نعم. ka tila k'a ɲini fɛ ko na bɔ ye نعم. a hɔrɔnya la hɔrɔn kan ka jɛ n'o bɔɲɔgɔn ye تيه. سيغاتو لا. jango silamɛya سنغري. سيغاتو لا. a kana ɲina an nacogo kɔ dɛ أي. an nana bɔ jaralakaw de la تيه. an dɔgɔkɛ نعم. ani an terikɛ نعم. ala ka diinɛ sira kan أها. n'o ye madu jara ye نعم. jarala madu نعم. an nana bɔ o de la jarala ne تيه. ta an kun bɛ da buguda la أها. ni yaku don سيغاتو لا. nka madu jango de y'an se jarala dugu kɔnɔ تيه. سيغاتو لا. umaru de y'an se o ka buguda la تيه. sababu والله. an tora o kɔnɔna na نعم. a ko an ka baro kɛ أها. n ko baasi tɛ komi silamɛya tiɲɛfɛn 10 نعم. a laban أها. ko mɔgɔ min ye silamɛya dɔn نعم. n'i banna k'a ɲɛfɔ أها. ala kira ko i bɛ jahanama kɔnɔ تيه. سيغاتو لا. dɔnnibaa minnu ye kitabu dɔn نعم. a ye min dɔn n'a m'o fɔ أها. lahara don ko karafe juru bɛ don i da kɔnɔ نعم. k'a fara Aha. k'i kɛro jahanama kɔnɔ الله أكبر. o tuma نعم. walasa k'an kisi o ma أها. dɔnnibaa nana bɔ madu la تيه. min ye dɔɔnin dɔn نعم. hali ni bɛrɛnin tɛ بلي ni madu ko ka a ye dɔɔnin min dɔn k'a k'o lakale نعم. silamɛw Aha. a kan ka ba k'o lakale wa أي أبدا. كاكو لك يردي. a kan k'o lakale والله. filiyɔrɔ jumɛn bɛ nin na أي فتنا. an wulila an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ayiwa u ka fɛɛrɛ kɛnɛ kan نعم. o dakuruɲɛ 2 lakaleli la تيه. o kɛra jarabi y'an bolo o don نعم. an ka minɛnw ma sɔn تيه. miniti 20 bɔɲɔgɔnko kɔni sɔrɔ la سيغاتو لا وكرا. jama bonyanen نعم. a ye layidu ta u ye ko sinisu fɛ أها. an na ɲɔgɔn sɔrɔ ye تيه. sabu jama muritira ko fo ka wajuli kɛ والله. ale dun ti fɛ karamɔgɔ ka wajuli kɛ a mikro ta ka sɛgɛ نعم. o tuma a ko sinisu fɛ أها.
o kɛra min kɛ an fana y'an to an ka ɲɛmaa kɔ n'o ye Madu ye n ko baasi t'a la n'i ko ten an sɔnna siga t'o la n'o tɛ layidu gɛlɛn min bɛ an n'o bolo o dafara o dafara tewu iya i su kelen Madu Dia jarala i su kelen hakili la o su banna dɛ awɔ banna nka an bɛ promo de kɔnɔ sisan promo Allahu akibaru a ko an ma ko sini su o sini su fana an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan a mago tun bɛ min fɔli la ala ye min nɔgɔya ma an y'o fɔ o sira kan o kɛra dugu jɛra an kan ka taa buguda minnu na ani yɔrɔ minnu na an y'o bɛɛ yaala do ka taa jatigiw fana fo o kɛra o bɛɛ kɔ a ko senbiyalakaw y'a ɲini k'an kana su kelen baro k'u ye yala senbiyalakaw n'u kun bɛ kɛnɛ kan n'u ye kuma in faamu ni kuma in ye ala ta ye komi u bɛ ala ta dɔn ka ban mɔgɔ dɔ bɛ a tɛ se k'a fɔ nka a y'a si dɔn siga t'o la o tuma n'u ye ala ta si dɔn karamɔgɔkɛ min nana n'o ye Madu Dia ka karamɔgɔkɛ ye n'o ye ala ta fɔ senbiyalakaw man k'a ɲini nin ɲɔgɔnna ka kɛ u ka dugu la wa walahi fili kɛra ayi fili ma kɛ abada o y'a ɲini Madu Dia fɛ o cogo la k'an kana an se jɔya o fana y'a ɲini fɛ ko n'a ma kɛ baasi ye ma an b'a fɔ silamɛya cɛnfɛn ta yan a ta n'a k'a dɔn k'a ba k'a lakale k'i janɛmɛden n ko n y'a dɔn a ko a bɛ fɛ n ka na dɔ fɔ yan ni n ko n tɛ n ye ala sɔsɔ walahi siga t'o la n ko n y'a mɛn n'o tɛ bi réseau tɛ dugu o dugu la ne man ka si ye téléphone ye réseau sangare o ye tiɲɛ ye dɛrɛ siga t'o la fo ne ka sɔrɔ de kunnafoni min bɛ diɲɛ kɔnɔ k'o dɔn walahi pour que n ka n da fa dɔ kɔni do mais kab'an bɔra Bamakɔ ka don a ka mara kɔnɔ an tununa diɲɛ kɔnɔ de Allahu akibaru k'a sɔrɔ aw bɛ diɲɛ kɔnɔ yan walahi aw diɲɛ fila de ye ayiwa fɛnjugu sira bɛ yen n'o ye réseau sanfɛla ye o tɛ dugumana ye dugumana yɛrɛ bɛ yen mɔgɔ bɛ se ka balo dugumaya fo ka t'i sa nka n'i yɛlɛla sanfɛ n'i ma to ka yɛlɛ ka jigin i tɛ balo bilen dɛ an kibaru tununa walahi ali sara wa a balola wa mɔgɔw t'o dɔn bilen dɛ a kɔnɔbaw minnu bolo yan aw b'a dɔn a balolen don nka minnu b'a sɔrɔ fɛngɛ sira kan olu kɔni tununa walahi nɛgɛjuru o tigɛra interneti o tigɛra video minnu kan ka bila wajuli minnu kan ka kɛ neti kan YouTube ni Google kan ani Facebook kan o bɛɛ jɔlen don kɔrɔlenw bɛ ka filɛ o fɛ u bɛ ka kɔrɔw ɲini don o don dɔ de bɛ bila kabako n'i y'a tile joli fɛn tɛ ka bila cɛ ni san bɛ wa a bɛ kaso la wa u t'a dɔn lettres bɛ ka ci fa bɛɛ nka an ko ni ala sɔnna président an bɛ ka yamaru kɔnɔ ni ala sɔnna ka na senbiyalakaw fɛ k'u ka layidu dafa Daramani Dara ɲini an fɛ ni ɲɛmɔgɔ ka jɛn ala fana sɔnna kununko wula fɛ an wulila ka na an natɔ an ka Malibu ka buguda Urumana an y'an jɔ ka foli kɛ yen ka dugawu kɛ siga t'o la a yɛrɛ y'an bonya ni Garibu bisimila a y'i bonya olu de bɔra yan ka taa n fo madrasa karamɔgɔ caman mɔgɔ 10 kɔ 13 ka taa foli kɛ na u ka foli kɔfɛ an ye u yɛrɛ fo ka tila k'u ladi ka tila k'u bilasira siga t'o la o kɛra an ye min fɔ olu ye hali n'a dan'o ma dalilu bɛ Madu Dia ni y'a bolo lahara siga t'o la fɔ anw nana ni nin garibukɛ min ye a ye min fɔ nin madrasa karamɔgɔ ninnu ɲɛna n'olu y'o waleya diɲɛ bɛ lafiya n'u m'a waleya olu kɔni y'a mɛn aw sababu la ka ban olu ka wajuli kɔfɛ hali ne kun taara Bamakɔ baraji dafalen b'an bolo walahi do siga t'o la dɔnniba ni ne ye kunfin kala o ye dilanlen ye hali e tɛ se k'i muso dilan ayi fɔ maa ka ɲɛ ma Allahu akibaru an ka musow cɛ ka taa walijikɛyɔrɔ la mun don n tɛ se ka n ta dilan walahi an ka taa karamɔgɔ ka dɔ fɔ a ye o k'a dilan tɛmɛɲɛmisɛ a tɛ dɛ nka n'i ye madrasa karamɔgɔ kelen dilan n'i ye Malibu kelen dilan o bɛ se ka diɲɛ dilan siga t'o la npogotiginin min bɛ o ka kilasi kɔnɔ o ka ca dɛ walahi denmisɛnnin min bɛ o ka kilasi kɔnɔ o ka ca dɛ n'olu bɛɛ ye lamɛnni kɛ ka faamu sɔrɔ ɲinifɛn ye min ye diɲɛ kɔnɔ a bɛ nɔgɔya siga t'o la
o kuma an y'olu ka ladilikanw kɛ baro o kɔfɛ an sɔrɔla ka se yan an nana sɔrɔ yɔrɔ labɛnnen don an y'a sɔrɔ mɔgɔ nisɔn ka di Sinbiala président n'o ye Bakari Kulubali ye Murankɛ don an nana sɔrɔ a n'a ka jama nisɔn ka di k'an kɔnɔ siga t'o la an donna min kɛ hali an ma ji ko o yɔrɔ bɛɛ n y'a fɔ a ye n ko an ka taa an ka dugutigi fo n'o ye Batumani Kulubali siga t'o la an taara an ka dugutigi fo ka waleɲuman dɔw foli bila ye an bɔra yen n y'a fɔ a ye an ka taa an ka alimami fo o ye silamɛw ɲɛkun ye an taara an ka imamu fo n'o ye Isa Kulubali o kɔ tɛmɛnen kɔ an sɔrɔla ka n'an lafiya nin yɔrɔ in na yan n'o ye an ka siège ye siga t'o la tɔndenw ka yɔrɔ labɛn de wallahi o ka jɔ u yɛrɛ ye o kɔnɔna na sufɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ misiri seleke la n ko an bɛ ala ka diinɛ ɲɛfɔ jarabiw y'an sɔrɔ surɔ n ko n'a ta bɛɛ ni ala sɔnna an sera k'an seko kɛ o n'a ta bɛɛ ni ala sɔnna an sera ka dɔ kɛ wa min kɛra président n'a ka jama ko u wasara n'o ye min kɛra cɛkɔrɔbaw ko u wasara n'o ye hali n'a y'a sɔrɔla n'o ma se ka kɛ micro la ala ni gɛlɛyaw fɛ o tuma k'u ye wasa sɔrɔ Allahu akbar o kɛnɛ ka ye Morijan min nana n'an ye o wulila k'i jɔ jama ɲɛfɛ ko sini sɔgɔma 8 heures tuma k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ siège la ko tɔndenw o min tɛ tɔnden ye o ko bɛɛ welelen don tiɲɛ don wajuli mana ban ne tun bɛna président sigi Morijan n k'a ka sira ɲini Bakari fɛ n ko bɛna taa jatigila la nka kabi a fɔra ko sini 8 heures kɔrɔ k'i bɛ si wallahi siga t'o la kuma dɔw bɛ kuma dɔw ban pewu ni nin ban siga t'o la o la n y'a fɔ a ye n ko fɛn min kun kan ka fɛn o tɛna se ka fɛn bilen sabu n ko fɛn fɛnnen aw ye fɛn dɔ fɛ k'o kan ka fɛn fɛn la pour que k'o fɛn fo an ka fɛn sa an ka ala minɛ ka fɛn ni fɛn fɛn bɛ sɔrɔ ka fɛn sangare to ɲɛmisɛn nin fɛn na sa ala ye dugu ɲuman jɛ nin y'an sigilen 8 heures tile la dakuruɲɛ 2 an ka m'o kɛ ni ala ye maa minnu gɛrɛsɛgɛ don a la olu n'a mɛn ala k'an bɛ sababa ma an ka président bi yan a bɛ cɛsiri min ni jija min na an nɔfɛ diinɛ nɔfɛ ayiwa ala de ɲɛ b'a la an b'a ɲini ala fɛ hami minnu b'an na a dogolen n'a bangelen ala k'a bɛɛ dilan baro n'amɔrɔ ye tiɲɛ fɔ n teri ye a man ka teriyaw dabila ayiwa a b'a yugu yaba nka a man k'a dabila pewu tɛmɛ ɲɛmisɛn a ye to an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna ayiwa o ka kan tiɲɛ n ka appel bɛ ɲɛsin mɔgɔ 3 ma ayiwa mɔgɔ 3 n'u ta o tɔgɔ ma groupe 3 kɔni ayiwa a groupe 3 n bɛ fɛ o ka lamɛnni kɛ dakuruɲɛ 2 mana nɔgɔya an b'a bɛɛ fɔ olu ye sangare o ka kan groupe 3 o bɛ bɛn groupe fɔlɔ mɔgɔ min ko ale ye ansaru ye o ye n ka groupe fɔlɔ ye ayiwa sangare Allahu akbar groupe 2nan mɔgɔ min ko ale ye baya kɛ n ka groupe 2nan ye sangare groupe 3nan n'o ye groupe laban ye mɔgɔ min ko karamɔgɔ Ayidara kanu b'ale la o ye n ka wele groupe 3nan ye Allahu akbar belebele a walawala n bɛna appel dɔ ɲɛsin olu ma o ka kan an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna ayiwa o bɛ dilanli kɛ o tiɲɛ kɔni baro n'an ko an dalen don ala la n'an ko an dalen don kuranɛ na ko an dalen don lahara ko la maaba ko ni maa ɲuman ko ni sirifin ko k'an da m'o la nka mɛ an ma tiɲɛ siga t'o la barati mɔgɔ min tɛ mugan dɔn n'i nana 100 yira a la a bɛ tunu tiɲɛ siga t'o la n'a tununa a ma tunu dɛ e de y'a tunu sangare dɔnniba walawala a t'a dɔn ayi a t'a dɔn n'a tɛ mugan dɔn n'i nana ni 5 ye a bɛ se k'o dɔn tiɲɛ don nka n'i nana ni 100 ye i y'a lafili wallahi siga t'o la
abe mindo modi foy o kaka bele bayakelo ansaru karamo kanubo ansaru be leduta ci bayakela be leduta sigato la ledu folo min daranve o be bolla munga jogo dama jogo jogo dama cindo jogo dama wallahi aidara togo tola ay abada foi togo tola jogo dama ci sigato la nti fla fara alaka aidara ga mumula ay foi nti shionike aidara ga mumula foi o jogo de cindo nti jenake o jogo de cindo ndi namara ga seni bolokoro o jogo ci nti mo faga o jogo ci ni muhammadu yimla minambake o taidara ko de abada ala kira muhammadu manamla minambake ci Allahu akbar ni ledu be bayakala bulu sigato la ni ledu be ansaru bulu ci kana nyo ni ledu taw bulu ngawko ay ni ledu min fo ko chendo aw daledo ala aw sonedo ay nga sende ka ke le mane doga fa wallahi sangare temenyemse sadri mo kana nyo ni pekaka sigato la la raddo kira sallallahu alaihi wasallam ako ni groupe min ngano jena ya la raddo ino groupe bi wuli nyove ababi ta fangle be Allahu akbar ni jekulu min ngano jena la arabi faraluka ni min kan ni maki kanu ba fe ina ke jugu fe de sigato la kanu nyonu nu angano blo ko fa bada aywa angu gara nyere la ukanga sigi keno keneka angu sigo keneka unanga ka keneka ci kanu nyo sigato la avant fe bayake fango fe iridore ke limbe kanu ka bara de cindo sigato la foi ti do folo kanu ko wallahi sigato la fe mi edo dugu laba mi do dugu kono o dugu laba mo mana se ato e doro ka panyengelenga doro abise dugu kono sigato la sangare koti laba o de kanu cindo narala o koti bay zona o koti bay ma kanu o koti ka girde wallahi nga nya kanu ni o koti yele foi to ko fe keliko cindo sigato la nya kanu koti chamanye ni kanu yombe temenyemse ni ansaru ni bayakalo desra ko o bere o tare ka jigino koti la haram ni ngade Allahu akbar aywa akana kanu yom la ko fa bada aywa mama be folo awu be yala de ni kungo aidara akanu be ela kana bayakade kana serifo atisa na onyi ye folo ami kleke ka baroki ka so fashi ni soja boloma Allahu akbar folo janda de sisa doni ba akanu nyo dama kana abola ka toge kasheti dengele mana mami mulu amu kanterke mais aw mi davara jawga créé ani to chebi folu bi nyugana ku yara nyini Allahu akbar sangare karamo ay dara fe mo shibbe cindo sigato la mo shibbe wallahi mais munga ma ay mo shibbe mara aka dine kam cindo anga créé mo shibbe mara sigato la mais iti mo shibbe jogo jugu de ke puis be dine na ni kafiri mara ani ngara kafiri no fe kelen do ay kelonde boli sona ne yi bismillah nga dugula ka jidima yi jimi ngiye mo de cindo ne mi ka boli sona ma fare ka de mi demene nganye todi ma sabu yi nidi wallahi sigato la sangare temenyemse chrétien were kira muhammadu dumuni Allahu akbar chrétien sigato la dine were awo karamo ga kiro ka chrétien baka politique baka artiste baka cindo sigato la chama wa deme ala betere wallahi mo shi bede be sigato la be mo be wallahi ni ala tinyo nye fiyo sigato la badu ngono Allahu akbar me nyemo de karamo ale yiriba abelebeleba asuma ba o yiri suma bala ni ma mago be suma na ibi suma soro yiri la ni ma mago be bulu la ibi bulu soro yiri bala ni mago be ladola ibo soro yiri bala ni mago be farala koron grebini bani baba ibo soro yiri la ni mago be glila ibo soro yiri la ni mago be diela ibo soro la ni mago be fiere la ibo soro la aidara de yiri bay sangara haidra ya bani temenyemse atende kelengeli opma yiriba
na me glibola iriba ni na me ladongarla iriba ni na me farabola akaka doga dogea ay abada o mangande c'est kana farabode na me ladobola kana farabode o te juwe de ay ijotala o te juwe sangare cha bo suma ta mina yiribulu kare ay o te juwe ta karna ndo fa ika do kare sangare fo mo ka do mali tata idare de adama dewni jino bere tay ay idare wallahi sikatola doniba ansaru tata de bayakalo tata de kanyon tata de ala ka deve bete ni ngara mo ni chindo sikatola be de be hera soro anofe wallahi be doniba ikelende de be de be hera soro anofe chindo sikatola wa ore kangake sabu kire chira ko be ga hera soro ni be ba hera soro anofe na dara ansarula na dara aula na dara auna o koyo ko a chirin annani maka here ama sikatola mo chini manaka here ma sabaka imana ni here sikatola temenyo mise kire nana ni here dave be hali saga nyo dalu yira aula odo chindo mo kire ko na me baga kanige anga muruta anga kanige me muna kire ma fanga shew glangu fa muna ma fanga shew bla tasma nangu fa ko hine wallahi temenyo mise klot lo bila sa anga kire hine na baga satola chindo fagla ga kangarda aye mogodo biga muruta ka saga kanige obiga muru kishi sagala atiga saga katige saga bi sarga ga mestre sarga la kiya ko heslamo nabi baga faga aye muru daja ka kanige wala sa saya kan no ya saga jigini satobulu kiya kuti sabu atili here wallahi bikofe amsaro kanonyo boyakelo kana mogaidar antatede antugura kode ani asroy chindo sikatola wa mabane aga herati dana de aga hera bitade jimbe lil alamin chindo bebe hera soro na kapmay bebe hera soro na grenyonyoy bebe hera soro na fleli bebe hera soro na lameni bebe hera soro na famuni beni ka hera do mogode ka hera be nyonye sangara temanyamse klok bila sao nime famu yere abi here soro mo ti mizoro wallahi sabu naye aka foto oke ko lame ana aljine soro here ka bu abe me je here konna ya ay zara nani here ambeka wallahi mo shikelin saki biradala ay abada aka bomo ma tuto ko deke sikatola olambo fo mamandu ga ko koy politique fo mamandu ga ko andara lade a jogo andara la de ay mifo andara la anson antukurala o mani mami e karabo dogo tise gamba saba ma tuala ni tanu ni kanyewu antukurala naka wale ade chindo sikatola belebele ngare ni mogo ko kamale bi se mobile la iduna ku be tanu ka bi se valala de a se monopole la de eduna ki sigi doro toroba donba chama nana ko wallahi ko chenzi mu la kholo du ko mulu na fasra la mulu rebina ko ay mamu ga bawo du nere korga mola imi jigi worobe awo sikatola man la way mi jigi wallahi sikatola sabu mo ga puma de edu chindo man la wa be jigi wallahi abe o puma kele yoy sikatola me na sorola nye santa ebe shorga ngun hali mobile pnima so na e ala nabi volan do fe ni mogo nana ko che ndise mobile la de yo no be che ndo sikatola ni ba do ndene shen vole ko awo o yi shi haga munungo yi ka dane kisigi wallahi imogote magap malaki shiye imogote magap malaki don bay I dane ya ikadane de mindemena sikatola sangare fajiye ka do nga dane ay dara kola ani miyala ay mifo ay ananye miyala o yanga dane ay miyaga demelo yanga dane amagote au kan nina sangare sikatola be fam makalo go shitan ansaka ngode abada sekngoti ay opma ninje kulu sabai ansaru bayakalo kanunyo wele jme minye shamode angwa nana chokoroba la chindo mogo shitana ya ko ay dara letri ci mamma jarla ko ga morjam fereke ka tuguna de ka don saruna de o makade simjela ko ga bari lubali fereke ka don saruna nda keme bara amro de o kada aywa umar fofana do dina na nda keme bara de o kada mum yedu letri ma chema e ma wele eduna muna danaya wallahi inni bi ka danaya rodila chindo onana ni wallahi sikatola ni ka danaya na ni sa ikleni wajibi ka danaya kama wallahi sikatola temenyemse ni nana
a mago bɛ mun na de n'i nana a kɛ mun fɛ n'i nana mun man d'a ye mun ka d'a ye fɛn fɔlɔ min kan ka ɲɛɲini e fɛ o y'o de ye siga t'o la komi n nana ni danaya ye o tuma n danayaba a tɛ mun fɛ k'o dɔn hali n'i ma ɲɛŋɛ tɛ mun fɛ i bɛ lamɛnni kɛ ka kɔlɔsi kɛ ka fɛnw miiri miiri ayiwa kana fɛn miiri i bɛ fɛnw miiri i bɛ fɛnw miiri dɛ i b'a miiri est-ce que a bɛ sɔn nin na est-ce que a bɛ sɔn nin na don dɔ n'a ko k'a t'o fɛ i b'a fɔ ne bolo a tun bɛ nin fɛ mɛ n y'o faamu sisan i yɛrɛ kelen b'o bɛɛ miiri ye fo k'a dɔn a bɛ min fɛ fo k'a dɔn a tɛ min fɛ ka sɔrɔ k'i yɛrɛ bɛrɛ bɛn n'a ye sabu k'i dara la wallahi ansaru bɛɛkɛlaw kanuɲɔgɔnw a ye to an ka nin cɛkɔrɔba in danbɛ kɔlɔsi wallahi o ka kan dɛ mali bɛɛ tiɲɛ don a karamɔgɔ jugu bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ayiwa ka fara mori jugu bɛɛ kan ka fara faama jugu bɛɛ kan u tɛ se ka gari kisɛ kelen tigɛ karamɔgɔ la ayi abada nka aw kanuɲɔgɔnw aw bɛɛkɛlaw aw ansaru n'aw ko a bɛ lagosi se karamɔgɔ ma o ka jugu hali mali bɛɛ mali kafiri bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ye mɔgɔ min ko k'a b'i fɛ n'o ko k'i ye so ye o bɛ lamɛn dɛ siga t'o la a bɛ lamɛn wallahi min t'i dɔn n'o k'i ye ko nkalon don wallahi siga t'o la sangare mɔgɔ min ko k'a b'i fɛ n'o de bɛ lajɛ tiɲɛ don an ka karamɔgɔ ye karamɔgɔ tɔw da n'a jogo ye k'u da n'a ka fanisiri ye k'u da n'a ka jɔgɔɲumanya ye k'u da n'a ka kodɔn n'a ka hikima ye k'u da n'a ka jamana kanu ye k'u da n'a ka jamana tiɲɛfɔ ye k'u da n'a ka misiri valeur jiralen ye tiɲɛ kan wallahi siga t'o la o ma kɛ yan o kɛra ne tugura o kɔ e de kan k'i sigi ɲɔgɔn da n'i jogo ye e kan k'i teriw da n'i jogo ye e kan k'i bangebaaw da n'i jogo ye e kan k'i ka foro ni minnu ka foro dan ɲɔgɔn bɛ e kan k'olu da n'i jogo ye e ka baganw ni min ka baganw bɛ ɲɔgɔn na e kan k'olu da n'i jogo ye e ni min ka butigi bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ e kan k'olu da n'i jogo ye e kan ka sigi ɲɔgɔn da n'i jogo ye k'u k'a fɔ ko Ayidara ka mɔgɔ ninnu ɲɔgɔnna tɛ yen n'o kɛra karamɔgɔ bɛ wasa sɔrɔ karamɔgɔ bɛ kunkɔrɔta sɔrɔ a bɛ kunnawolo sɔrɔ wallahi siga t'o la mɛ ne ko e ye nin maa dɔ ye ni maa saba dɔ ye e kɛ mɛ ka kɔnɔ da i sigiɲɔgɔn muso la o ma ɲi o ma ɲi o tɛ se ka i nɛni o ayi nɛni yɔrɔ tɛ la o abada i fa dɔn dɛ ayi i ba dɔn dɛ ayi n'o nɛni na o tɛ foyi ɲɛ o ye wallahi zero min bɛ digi i la u b'o de nɛni Ayidara wallahi siga t'o la an yɛrɛ ka jogojuguya kama karamɔgɔ bɛ lagosi sɔrɔ de tiɲɛ siga t'o la an yɛrɛ ka dɛmɛ tiɲɛ kama karamɔgɔ bɛ lagosi de wallahi an yɛrɛ ka marabaliya dɔw kama an karamɔgɔ bɛ lagosi sɔrɔ de wallahi an yɛrɛ k'an tɛ se kuma la an tɛ se k'an naden kama karamɔgɔ bɛ lagosi sɔrɔ yɔrɔ dɔw la Allahu akbar n'i tɛ fɛ mɔgɔw k'i ka alaba dɔgɔya mɔgɔw ka ala ni t'u bolo sangare a bɛ faamu o tiɲɛ dɛ wallahi n'i tɛ fɛ u k'i ka maaba dɔgɔya u ka maaniw to yen ayiwa maa ni dan bɛ maa min na n'i y'o ta o tɔgɔ ma k'o nɛni i dan bɛ min na a b'o de nɛni wallahi sabu n'a ye nɛni o tɛ jigin i la ayi karamɔgɔ ka lagosi n'a ka tɔɔrɔ n'a ka sɛgɛn bɛɛ anw ye sangare walawala an bɛ sɛgɛn dɛ wallahi an bɛ sɛgɛn dɛ sabu n'an tugura maaba kɔ an kan ka bonya wallahi o ka kan mɛ n'i y'a ma bonya dun an yɛrɛ jogo de bɛ se k'a nɔgɔya siga t'o la e b'i ka buguda la i b'i ka dugu la karamɔgɔ yɛrɛ t'i dɔn mɛ ala b'i dɔn dɛ wallahi n'i y'i tile lahara don i ni karamɔgɔ na kɛ ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn ye walahi tiɲɛ don siga t'o la karamɔgɔ y'a fɔ an ye don dɔ ko ale Ayidara ni mɔgɔ dɔ bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn kan lahara k'u tɛ ɲɔgɔn ye Allahu akbar mɔgɔ dɔw ye kira ka tɔ dun o ni kira tɛ ɲɔgɔn ye lahara tiɲɛ don siga t'o la bilahi o caman bɛ yen u jogo n'u kɛwale kama dugu la wallahi u bɛ min wele o yɛrɛ la u t'o ye tiɲɛ don u bɛ min fɔ k'u y'o ye u t'o ye siga t'o la u bɛ min fɔ k'u dan b'o la tiɲɛ t'o ye wallahi zero a kɔrɔ tɛ ko in tɛ tiɲɛ dɛ ko in ye tiɲɛ u de ko k'u dan b'o la u de dan d'o la wallahi a bɛna seli u bɛ seli siga t'o la a b'a fɔ a dara ala la u b'a fɔ dar'o la k'a sɔrɔ u dan d'o la u bɛ seli la wallahi
nga ko doba ga bugdala yoro jafe fana ngeni do ana muso ko wallahi lahara do ni ay darabi sikinyonga wa kibaru ajugo na ke welcome wallahi adama den ngani abi mizima fo tsugo simo sikatola aba jona ajugula aywa ay dara ye ko inda bene jugodi wo ko mi jugoka chindo me an ngana son fiu fo ka fe do klana jugo ko sangare jugo wala an ngana to jugo de ka klana fiu o mai an sarat saka ga yi chuwe tokote abada bayat saka ga yi chuwe tokote abada kanu saka yi chuwe tokote abada kanu ye barade chindo sikatola kurane ko wala suratu tauba aya kementani kele ala ko anyefo Allah a acheté des croyants leur personne et leur bien en échange du paradis ni Allah ta'ala est sanike aw mu'minu fe aw ala danaba fe anila anaka navolo mba fale aye aljana chindo sikatalla oui ansaru ye abe qur'an kono suratu tauba chindo wata idara tonye de qur'an wallahi ko ala est sanika anve anni anga navolo ko ka fale anye aljana la Allahu akbar kanga ni di alama ananga navolo ko ala bandu aljana kono ma ala bi nyana abada ko rata ko nga ni nanga navolo di kirama kira ano bena kilela dine tigi mimme anga kilela no e chiefo anyana nanda mola e pme vraiment abi famu dine tigi mimme anga kilela no e chiefo nanda le do dine tigi la abi brede anga anyere fa oye o ka balu soro sangara ble o di ansaru yare wallahi ni me famu ko ka dine deme ni navolo la dine te ala ya ala ti nyana dine kredi mamadou tebile dine kala bokari o boray fo kana ke aliwi o boray fo kana ke asanu senu olu boray kana ke shebu bodari o boray shoma chen bendana kana beteme kana amawla teme kana se onga torbama sayyidi sharif usman madan haidara bilbele ala de ye kuranɛ minɛ ka kɔw tigɛ ka baw tigɛ ka fonɛ tama ka kilema tama ka samiya tama ka a kala a ɲɛ kan k'a ɲɛfɔ an ɲɛna an sɔnna an donna an kan ka mun kɛ foro t'a bolo butigi t'a bolo a tɛ se ka taa tunga fɛ bilen ndamana tɛ sɔrɔ bilen ayidara i ye min dɔw fɔ ayidara anw b'i balo Allahu akbar sangare ayidara ana dɔw bɔ an na olu la taama nɔfɛ u n'i dɛmɛ baara la farikolo la an n'i dɛmɛ n'an ka nafolo ye an bɛ foro min sɛnɛ an bɛ ɲɔ min sɔrɔ an bɛ dɔ kɛ k'i dɛmɛ sabu e dɛmɛni ye diinɛ dɛmɛni ye n'e balo la diinɛ bɛ jɔ. tiɲɛ don siga t'o la tɛmɛ ɲɛmisɛn. o man kan. o ka kan. layidu min b'an ni ɲɔgɔn cɛ o nin ye. walahi. a ma fɔ an ye dɛmɛ dɛ. a mago t'an ka wari la. a mago b'an jogo ɲuman de la. walahi. a mago t'an ka sanu na. a mago b'an jogo ɲuman de la. tiɲɛ don. a mago tɛ an ka forokiya la. a mago b'an jogo de la. walahi. ayidara mago bɛ an jogo de la. an jogo ɲumanya. sangare. siga t'o la. ko k'o de ɲɛ. walahi. o jogo ɲuman in dɛ. o de tɛ se ka ɲɛ k'an to tɔgɔ ɲini ni bonya ɲini ni jama ɲini la. fo an ka jogo ɲi an sigiyɔrɔ la. fo sigiɲɔgɔn yɛrɛ ka da e la. ko walahi ayidara ka kasabiya danaya mɔgɔ don. tiɲɛ don. ni bɛ faamu. o bɛ valeur se karamɔgɔ ma. walahi siga t'o la. karamɔgɔ ye kira muhamadu danbe kɔlɔsi. tiɲɛ don kɛra. ka kira muhamadu valeur to a la ayidara y'o kɛ. walahi. mais anw minnu kan bɛ ayidara fɛ anw kan ka karamɔgɔ valeur to a la sa. siga t'o la siga t'o la. sangare tɛmɛ ɲɛmisɛn. an bɔra jarala sisan. komi an ye waati kɛ dɔɔnin. tiɲɛ don. olu ko an ma. ko walahi ansaru mɔgɔ minnu min yan ko kɛrɛnkɛrɛnnena u ka ɲɛma maduja ko a ye mɔgɔw da hɔrɔnya ni danbe ni laadiriya ni hinɛ ni makari ni jurudon mɔgɔla ni mɔgɔ dɛmɛ la wotoro sanga di dɔw ma fali sanga di dɔw ma misi di dɔw ma ayiwa foro di dɔw ma buguda di dɔw ma sigiyɔrɔ di dɔw ma biriki di dɔw ma wari yɛrɛ di dɔw ma ɲɔ di dɔw ma ko a ye mɔgɔw da o la yan. tɛmɛ ɲɛmisɛn. kafiriw de bɛ ka nin fɔ. walahi. mɔgɔw ye nin fɔ ala dɔw tɛ se. kabako. ayidara mɔgɔ bɛ ne la. walahi. ayidara ye mɔgɔw da ni ne ye. tiɲɛ don. n'an tugura kɔ f'an ka kɛ ten. walahi. ka kɛ fanisiri ye. mɔgɔ min sɔrɔ ni fantanw ka ja la. o ka kan. kɛ laadiri ye. mɛ an yɛrɛ e ko k'i d'a mɛ ayidara la. ni muso ko a d'a mɛ ayidara la. e yɛrɛ muso ko a d'a mɛ ayidara la. don o don ne ni n ka muso bɛ bulon la. subahanalah.
akara cheni abo yoro la nafiki do wallahi sikatola nafiki do sikatola muso ke baka disabre nam ko ala kota akwa be karamo fe nam ere ku ba fe flabi ku e ke me ki ji on flan nyonje nam ay dra fe abada e ba na fe ay ibi yara daga de jamvanjido wallahi jamvanjido de abaji e muso ke baka disabre fundeni na kanyani ka kulo bona ay dra to koy o muso ke baka glatre la dibila sokono e karamo ay dra fo ya abada abe dra na fe ay jamvanjido gele mana ba mani de wallahi amika fen wala yira la anta fe min jido sikatola amika fen wala yira la nam anta min humodo sikatola nanya do wallahi amina shido sikatola pour que ka yiri la nam ko kan nyon ni fe omega groupe sawa mega minfo ko a chena galo nam abina do jena ya nga se la haraw sikatola muso ko no motaya awo do jiginde ya awo do tamande ya chendo abina shido sanare abina shido de sikatola ni alache e ka tugu nyona mabako nam e yere muso ka tugu nyona mabako aw ga desro o de ga drogo minani mafalay sanare ngo debina ashiya iradi chendo ko galo do kuna idara ko ndene ya bele sanare debina yira sikatola na ye min fo adala kwayo yi de bina bo ala ko galo e bani ma e fo ko galo nefle sanare de bina bayra ka fayra kabako de bina bayra sikatola ka fayra wallahi anga sabalde aywa anya fen wala yira la min gabu kabako anga sabali aywa anga karamogo dame koloshi anga karamogo dame toala anga ansaru dame toala ansaru kirera madine kira muhammadu bolole sallallahu alaihi wasallam dile kurate ay maliye tonde ay dara tonde sikatola ali ansaru ere bayatu ridwanina karamogo dara to katalo abada otala ay medine ndeme nini ngana volula foka taza nde dine java nde dine tonne unjava ko to dine chenka ni yoke kurane kan ta chai dara kamenna foi aga foi tenna nda fedro haydara to bitu kale kurane haydara ni aw mangale haydara ni tinne ay aw nyangale alanye ala mi fo kan ngale anga nyem ko nyanyo deke chendo sikatola lebele baya be woro baya be ridwani baya be nyema ya baya nyemo ndale du ka nyema ya la nyena ni ka nyema ya o fana baya be sikatola abi opma anye minu nda ani kanu minu mana an gana ke nan fikiye o mai ay to an bara ke alakam o kaka ma nya ko bare atilaba koy sikatola atilaba chama ya damne haraka o ma laba sikatola mo te baraji sabede ay karamoga idara ti jurumu sabede fieu ati baraji sabede ay ni ki ba fa bi minani abko be ve ni ta fa ala yo donne chendo ala bado wallahi o ni ala bando anga nyuma ke ni ala bando anga ngle ka ke ladri o kaka amin kada o kaka sanare ni ala bando anga fami ala fe anga ala bla anyo kanyer la de sikatola ni ala bando anga fami ala ka krefe ka soranta fe anyo kanyer la de sikatola ni ala bando anga fami kira ka shirifu fe no kira somo alu bechu kata sorantu fe anyo kanyer la de wallahi sikatola kira ko lahara do sallallahu ta'ala wa sallam ko le mamun na nyini nga anyale modo mara chodiya aywa somo ko ni no shirifu ko lahara mumini shiti saratu te fa mo hono ke nyini nga ala kele ko la pew shirifu mara chodiya itse ka be mara lakini mi mera kele yimi nyina i mungoye lahara ma nyini nga na wallahi allahu akbar anga karamo o shirifi chendo shirifi koroye ko ma korotale sikatola ma korotale hadisul sharif hadisa korotale meni ko el ahlul baiti ko kira mamadu somode chendo ko kira mamadu somo kira nga karamo mamadu yokoni sikatola u ka bo bel fe bela chendo ala ko nyu bonya nyu kishi nyu taga nyu bla jugo boka sikatola tigalo tigade ay serifu la da era de chefo wallahi mu bora che jolli bula sikatola mamadu jolli bula chendo soma kodo wallahi
ala ko ibrahima ma allahumma salli ala sayyidina ibrahim wa ala ibrahim ala ka neman kisi jidi ibrahima ka an ibrahima somo wallahi sigatola ja somo ko be ala fidre awo ala ko kirama allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala muhammad ala ka neman kisi jidi kiraka an kira muhammad somo wa salim awna karamo kira muhammad somo sigatola sallallahu ta'ala wa sallam wa salim ala yambunya de wallahi o bele bayi kagla ga bolo korota ni qur'anay ka yira donbo ni kufuna ko doga dowli o wuli ba be o wuli umusu koro jeno o kera o wuli ba be o wuli ka misri kono sigatola o wuli ba be o wuli o ka deme o kono jeno o wuli ba masiko wuli fadi ngene ka sangara mama soro ko mama soro abada desakele ka kashete korota ku tugu nyona ku barbar nyona tugutuguli boala ni ye kaseti korota ni ye kira ka kaseti korota kira mamadu katale ni ya farafara nyonga korolo ni koro u bi fo nyonga sigatola lebele yangwa idara Allahu akbar kira mamadu ka pumo ni u gere nyona a korole u do bi fo nyongo jangwa idara Allahu akbar kurane pumo fora nyongo jango kira kabako kurane ko nabi surya sella ay glomi don noni sigatola o ya soro globi be o kurane kele ngo glomi ni haramu e abeta korane kono awa bebe mo flata ya awa bele ba wala bu karama ka kashi korota ko tike ko ni barba nyona ka toro ko ira mogola ka mogo kunle ci ayda ala kota kabako kachati dora glano fe ayda ko wale alai subhanallah nda kabako dai kabako ba alhamdulillah ni yela ko dadi kabako bo ni rin fato kan no kan adoro ni ngonye wulu ka kashiti sugu joche abada foy ay ka mogo do kaba mogo ka papa mangi bo no fe ay o ye jene galo dangara mogo la o ya dala ka krela okera o ya dan bi mona o ye nam nyodo fa ku ye jene ke sigatola angara mo ya tamashende sigatola o ye shoni ngalo dala ka bingali dala o ye jogo beda kram wa idara wallahi ay mu fo ayi dade ni mbela chendo abma ansaru kan nyon ba kelo karamo sigime bonya sheji minga munya blade ajogo akabara ajogo akabara ajogo akabara chendo sangare afamu akunjara muye sabali anga sabali de ayo anga sabali wallahi inna allaha ma sabiruna wallahi anga sabali aywa ala yo defo de sigatola sabali aljina pike chendo aljina kle sabali sigatola mogo ma sabali itikishi ay sabali aywa sabali korami das tokole ka ayafa kan ni soja ki dade abi foma e sobri sangare sigatola sabali aywa ayatu akan nini ayatu akan dogoya ayatu akan lagoshi ayatu akan korofo aywa ayu to isa aywa ibaka fula min bay o ka nyana ma biki no fede kinene ko ni sigatola o manga fengwila de ay angata aywa taniti foike kugula fieu ay tanay aywa net zaka gabuguru faya koy abada ni neke ka gabuguru faya ko foite gabuguru ni no ni biriki bata ibado ko net zaka afaya sigatola aba jandola aywa anga njono anjugula o kaka anga njono andamila ledu mani nyonje anga hakili tola anga nyon kanu kayya fanyo ma ka hine nyona o kaka sangare no kera am mogo be mina jeri lahara abinyi chindo sigatola nga nanyina na kage kluboy nanyina na kage girigiri nanyina na kage pangawolo ki damay kara mogo be jogo mina no mayana hal ni ka milari ke mesheki na nabi jare makhono milari ke mesheki ni yo blakana ibi tasma kono sigatola ni jogo manye wallahi fo mo gore kan bam abi fam kara mogo kala ni jogo di am go tanga warla war ko ni ere ledo min dayere fe meni jogo manye bi mi lakana di ka tu zero sababi do tasma kono wallahi aya jogonye na jogo manye abi logo shi se kram goma chindo sigatola ni tara jamana min gono jamana benyama ko ansaru nyona to be jamana ka chindo sigatola o ka bara wallahi ni tara dugumina dugutigu ko ansaru nyona te o ka dugula o ka bara sigatola fa ambe ka katidi wallahi o kaka me ka fo dugudo la ko ansaru ka futne wuli no kala dron aw ta yidra na fo wallahi sigatola chemi chorwa min jena ka haka ko futne kadda
mali bɛɛ Haidara kelen wallahi siga t'o la min bɛ fɔ a ma n'aw ka a bɛ kuma la a b'a fɔ k'a b'a fɔ ne wuli siga t'o la u b'a fɔ hakɛ ɲinina Mali kɔnɔ o ye tiɲɛnikɛla de ye wallahi o la Haidara jɛn'a ka hakɛw kɔ a tɔɲɔnen kɔ wallahi o kɛra nkalon dalen kɔ a la bingalen kɔ a kan tiɲɛ don k'a dabi ka tila k'a ɲini a fɛ an ka sabali Allahu akibar sabali kɔrɔ tɛ k'an kana kuma dɛ ko dɔw bɛ se ka kɛ Haidara la a bɛ bɛn ɲɛmaaw ka n'o ɲɛfɔ an ɲɛna k'a walawala an ye an ka faamu wallahi an kan ka min kɛ fana k'o fɔ an ɲɛna mais a tɛ bɛn ni mɔgɔ dɔ Haidara neni an k'o neni ayi dɔnniba ni mɔgɔ min y'i ka gileki fara k'a sɔrɔ gileki t'a tigi kan na e bɛ mun kɛ i kan k'a to yen gileki n da y'i ka gileki fara ka bɔ i kan na taa wallahi i kan ka taa i bɛ mun kɛ fo n'i y'a golo bɔ a la i bɛ mun kɛ sangare e bɛ taa de wallahi mɔgɔ minnu y'a Haidara fa neni fa b'u la wa ayi abada e bɛ n'i sigi k'i b'o fa neni a fa ka dɔgɔ fa t'a la yɛrɛ ayi mɔgɔ min Haidara ba neni e b'o ba neni o ba kan ka neni ba b'o la wa ayi a t'a la bon maa min ye baara bila k'i b'o ba neni ka b'o yɔrɔ la i tɛ fɛn kalama siga t'o la siga t'o la dɔw bɛ yen ka b'u wolola u ba ma furu wallahi subhanallah a bɛ Ala k'u baw daw ma furu o wulilen ka gulo min ka na Haidara neni n k'o ye laada ye wallahi siga t'o la Haidara ka bɔ kira ye wa ayi abada n k'o gɛnɛ k'o neni u ko kira Mahamadu tɛ halala ye subhanallah ko kira fa sara k'a sɔrɔ ko garisɛgɛ tɛ Aminata la kabako Mahamadu min ka bɔ a bɛɛ ye wallahi u ye Zakariyaw fa k'a ye jɛnɛya kɛ Mariyama la ko Isa ye ɲɛmɔgɔden ye subhanallah foyi tɛ se ka fɔ Haidara ma an tɛ jɛn'a ye an tɛ jɛn'a ye e bɛ Ala ko ɲɛdɔn a t'a dɔn i t'a dɔn n'i ma jɛnɛ a bɛ nimisa dɛ siga t'o la siga t'o la a ye to an ka jɛni tɔɔrɔ ye ayiwa jarabi bɛ kɔ Haidara de la wallahi tɔɔrɔ bɛ kɔ a la ɲani bɛ kɔ a la mais anw de man k'a ɲani ayi abada anw de man k'a ɲani siga t'o la anw ka ɲani b'a si a ɲɛna bon anw ka ɲani ye mun ye o ye jogojuguya de wallahi siga t'o la anw ka ɲani ye mun ye o y'an ka bɛnbaliya ye tiɲɛ don anw ka ɲani ye mun ye o y'an ka duguw bila ɲɔgɔn na ye n'o kɛra a bɛ dɛsɛ ka sunɔgɔ wallahi siga t'o la i y'a tɛmɛ ɲɛmisɛn n'an bɛ wajuli kɛ an ka kɛ ni ko dɔ ye ayiwa o ka kan i bi fo ka t'i sa i b'a mɛn ale taara an ka dugu la i b'a mɛn u tɛ ale fɛ nk'i t'a mɛn abada ko ale ye dɔ neni ayi abada hali ni u ye ale neni ale t'u neni siga t'o la dɔw ye ne neni ka ne dɔgɔya mɔgɔ dɔ y'a kale kuranɛ ni fɛn bɛɛ la ko ne tɛ halala ye tiɲɛ don a kɛra ala t'i somɔgɔw dɔn kabako mais n y'a kasɛti sɔrɔ n y'a fɔ k'a barika da n k'a ka dɔ fara a kan n tɔgɔ ye ale a k'a neni dɔrɔn a tɛ nɔrɔ ne la ayi ne m'a fɔ e ye aw b'o dɔn ayi a kuma a bɛ ten a tɛ tugu i nɔfɛ koyi abada min fɔr'i la n'o t'i la baara kɛ dɔrɔn wallahi ala mɔgɔ tɛ dɔwɛrɛ la baarakɛlaw kɔ nka ne ko k'e ye so ye e ye so ye i bɛ pɛrɛnpɛrɛn n tɛ jɛnɛ ye n tɛ jɛnɛ ye sabu i ye so ye wallahi siga t'o la min fɔra Haidara la a t'o ye o de la a ba sigilen bɛ yen tiɲɛ don ala t'a dɔn ko fɛn kɛra wallahi nka min fɔra anw na kuma o b'an na hama min ta tiɲɛ ala k'i halaki min dafi i y'a kɛfi i y'a dɛfi sangare ni ka y'a dɛfi ni y'a kɛfi kɛ t'i yɛrɛ jogo dɛfi wallahi k'a ko dɛfi min fɔr'i la o wele bɔ nin ayiwa ayiwa o ka kan sangare dana ma ɲugu dɛ kɛ sɔnye de ka jugu wallahi siga t'o la kanu ansaru an kana tɔ fiyewu an ka cɛkɔrɔba in danbe bɔ a la o man ɲi o man ɲi jamana in an mago b'a ka bɛn na tiɲɛ don jamana in an mago b'a ka dilali la siga t'o la a dafara ayiwa jamana in kogobaw an k'olu ta o ka kan karamɔgɔ tabiyabaw an k'olu ta o ka kan karamɔgɔ ka ladiriyabaw an k'olu ta an seko la hali n'an ma kɛ karamɔgɔ ye a bɛ ka min kɛ n'an y'an seko kɛ jɔ da i se tiɲɛ don siga t'o la ala t'i minɛ ni foyi ye i tɛ se min na wallahi n'an k'an sɛgɛ bani ayiwa ayiwa nka n'an m'an sɛgɛ an bɛ nimisa dɛ siga t'o la n ka foli bɛ naba bɛ o ka kan cɛkɔrɔba minnu bɛ yan ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan an balaka minnu bɛ yan n ka foli bɛ bɛɛ ye dan tɛ foli min na ka ɲini ala fɛ sijan ni kɛnɛya nabamu ɲuman ni lafiya ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma amin dakuruɲɛ fila min fɔra a kun ye ladili de tiɲɛ don an k'an ta fa dɔn wallahi a kun ye ladili de an ka sabali ayiwa an k'an ka ɲɛma an k'a to a danbe la o ka kan an ka ɲɛma an k'a to a ka sunɔgɔ an ka ɲɛma an k'a to a ka lafiya o ka kan don min karamɔgɔw tun bɛ wajuli ban dɔrɔn ka taa polisi la kaso la o don hɛrɛ ka bɔ Haidara kan ni bi hɛrɛ ye Allahu bilahi kabako fatiya tɛ ta fiyewu polisiw b'a minɛ sɔgɔsɛriw b'a minɛ ka taa polisiw la o hɛrɛ tun ka bon ni bi ye Allahu akibaru mɔgɔ n'i ma dɔn ni tɔɔrɔ kɛr'i la a bɛ ku i la siga t'o la u t'i dɔn wallahi mais i dɔnlen kɔfɛ i mana tɔɔrɔ o ka jugu ni ma dɛ wallahi siga t'o la n ye nin baaraba in bɛɛ kɛ nin si ma dɔn
ka du nima wallahi mais ni ma fenge folo yi ma banna toy on ti don anyi toro anyi nani ibi ya fama bi kunai so anti don nga ni ira irana nani don o kofe nangala kineni ka du kumulum sigato la karamgo bi toro kono bi de sigato la abi gele kono bi de wallahi anga dugo kai o kaka zamzam yukodo wallahi maki yukodo madani yukodo sharifu kodo amran de kodo bashidan de kodo ala dali de kodo ala wele de kodo ya ko de kodo la diru de kodo metigu de kodo matigu de kodo matigu de kodo matigu de kodo sana le modenge sana modenge sana modenge kana modenge ko zaro modenge sana nangala sana nangala Baya foba kodo chemu nan blasra chemu nan kanaya chemu nan blasra chemu nan jogonye chemu koloshiba fi blali valeur la chemu nan chege ga chende me ngalo boy pulo naleba baya foba isa ko nye foba Seydi Sharif Ousmane Madani Haydara Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi